A fɔ sɛbɛnfura fɛn fɛn kun dalen don u ka se ka u janto ka sɛbɛnfura ninnu bɛɛ lajɛlen labɔ ka se ka baaraw kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ni maa fila de ka baaraw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Dr Mumuni Gindo ale bɛ nafolo dunkojugu kɛbaaw ale b'u ɲini ka sɛbɛnfuraw ta k'a di kiiri tigɛlamaw ma olu bɛ wele bila u ma k'u ɲininka u dalakan na ni a nɔ yera maa min na ni ɲangini min ka kan o bɛ boli kan barosigi in na u ko u ka jɛkulu fila n'o ye Oakley maaw ale ni kiiribulon maaw u bɛɛ lajɛlen ka se ka u tigɛ di ɲɔgɔn ma kunnafoniya sanuma ale ni sɛbɛnfura gɛlɛnw ka se ka a falen u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye nafolo dungo juguya ka se ka dabila an ka jamana kɔnɔ Ibrahim Jalo Cu n'i y'a ye an ka jamana bɛ dingɛ kɔnɔ bi a fanba bɛ tali kɛ nafolo dungo juguya la maa kelen ale bɛ se ka miliyari caman ta k'o dun foyi tɛ bɔ a la fangaw tɛmɛna o kɛra an ka jamana kɔnɔ nka min ye Colonel Asimi Goïta ka waati ye ale ni Dr Choguel Kokala Maïga olu ko u ka dabila ten sa jamanadenw minnu bɛ u ka impôt n'u ka taxes sara n'a fɔra ko danaya dara minnu ka jamana baara kɛ olu ka o nafolo ninnu ta ka d'a kan ka sobaw san u yɛrɛ ye ka mobili ɲumanw san ka taa ni ka segiw kɛ diɲɛ jamana dumanw na jamanadenw kɔ kan ni kiiri tigɛlamaw ma wuli k'u jɔ a bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ to dingɛ kɔnɔ o kɛra sababu ye ninnu ka barosigi kɔni a ye maa caman kɔni nimisi wasa maa minnu b'a fɛ gɛlɛya ni tilennenya ka se ka dayɛlɛ Mali kɔnɔ nafolo dungo juguya o ka dabila k'a fɔ foroba nafolo k'a ta k'a k'i ta ye o ka dabila ni o sira caman sera ka b'o la a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka sira ɲuman ta Ibrahim Jalo Cu ni kɔni bɔra ni dɔ bɛ e yɛrɛ fɛ ka fara kan Abdou ni dunko juguya kɛlɛ ni transition yi ni président politicien nana wallahi a tɛ kɛlɛ o ye tiɲɛ i bɛ ka taa na i ye mɔgɔ ye kaso la a ka gɛlɛn Ala ka hinɛ Amadu la i ye mɔgɔ ye kaso la ayi Amadu ka fɔcogo la Ala ka hinɛ la ko n'i ye denbayatigi minɛ k'a don kaso la ko jɔn b'a ka denbaya balo ni denbayatigi ye foroba nafolo minɛ k'a dun a tɛ don kaso la mun na Abdou Ibrahim Jalo Cu n bɛ segin a kan furancɛ fanga in na ni dunko juguya ma kɛlɛ ni politique président nana a tɛ kɛlɛ dɛ a tɛ kɛlɛ siga foyi tɛ o OCLEG bɛ yen vérificateur bɛ yen contrôleur général d'État bɛ yen o bɛ yen service da minnu bɛ dunko juguya kɛlɛ kɛ a structure min bɛ Mali la a tɛ diɲɛ fan si kosɛbɛ nka nɔ tɛ bɔ a la dɛ sɛbɛnfura ninnu bɛ ta k'a da tiroir de kɔnɔ n'a taara n'an y'u ye kuluba vérificateur ka taa di président ma a b'a minɛ k'a bila yen n'a taara di président de l'Assemblée nationale ma o b'a minɛ k'a bila yen foyi tɛ bɔ a la procureur général tɛ wele mɔgɔ si tɛ wele mais ni kɔni an hakili sigilen don k'a fɔ kasoŋɛ Mumuni taara kasoŋɛ fɛ u fila bɛɛ tɛ dɔgɔnɔ ye an kɔni sigilen bɛ k'a fɔ dɔgɔnɔ kosɛbɛ a ka ca Ala fɛ u tɛ nkalon tigɛ dɔgɔnɔ kɔni u tɛ namanatɔ ko kɛ dɔgɔnɔ ye siya ye baara ka kɛ gɛlɛya kan o tuma den dɔ kasoŋɛ nin tɛ dɔgɔnɔ ye ne kɔni hakili la nin waati in na a bɛ bɔ n'o tɛ n'u y'a to fo ko furancɛ fanga in ka ban président politicien ka na président politicien Mali hinɛ t'a la a hinɛ tɛ politicien tɔw la a bɛ parti maa minnu ta k'u don gouvernement na faso hinɛ t'u la bɛɛ bɛ miiri u yɛrɛ ka hamina ko la u yɛrɛ ka poche o tuma Ala k'a ɲɛ u bolo Ala k'a ɲɛ Asimi ni Choguel Kokala bolo Ala k'a ɲɛ kasoŋɛ bolo Ala k'a ɲɛ Mumuni bolo wa kasoŋɛ sɛbɛnfura mun dilen filɛ i ma monsieur le ministre a di procureur général ma k'u ka baara kɛ u ka mɔgɔ ninnu wele u ye faso nafolo de suɲɛ an somɔgɔ minnu bɛ togoda la olu ka maɲumako warini o de tɛ l'impôt ye olu tɛ l'impôt sara siga foyi t'a la o maɲumako warini ninnu de b'u ko kan k'o kɛ n kan kosɛbɛ a sera u ka dabila ten sa o sera a ka dabila o ye tiɲɛ Abdou n'an bɔra kiiri joseriya ministre ni OCLEG ɲɛmaa ka lajɛ la i y'a dɔn kabiri Musa minɛna fɛn mun ma ɲɛ Mali kɔnɔ o ye jumɛn de ye e bolo lakana ani kalanko ani école ko yɛrɛ kabiri Musa binna Musa fanga binna fo sisan kalan ma ɲɛ o ye tiɲɛ kalan ma ɲɛ parce que Musa ye danga mun don kalan na
Musa taara ka sɔrɔ o danga ma wuli. Allahu akbar. Musa ko Ala kana jito nɔnɔ la. Ala kana jito nɔnɔ la. Y'a faamu. Ni nkalon dara de la. An tɛ nin y'a dingɛ kɔnɔ sa wa. An b'a kɔnɔ. École tɛ ɲɛ o ma nkalon da Musa la wa. An k'an sigi an ka kow lajɛ. École ko in gɛlɛyara kosɛbɛ. A gɛlɛyara dɛ. Wallahi. Yarɔ. A bɛ san depuis ni. Mais n'i y'a jɛngɛ k'a lajɛ fana. Musa fanga la. Ne yɛrɛ kɔrɔkɛ 3 ye école karamɔgɔ ye. Kalo 5 kalo 6 o tɛ sara. Mais n'i y'a lajɛ. Musa m'a ɲi yira école karamɔgɔ la de. Sinon tun bɛ yɛlɛ kan. E ma o bɛ ka yɛlɛ ninnu kan sisan. E ma école karamɔgɔ chef de famille a n'a ka bazin ka taa mɔgɔw ka liste minɛ k'a fara wari nɔfɛ. Allahu akbar. Den t'e bolo wa? E école karamɔgɔ den t'e bolo wa? E denw tɛ école la wa? Ko wari nɔfɛ. Trop c'est trop. A bɛ kununko dɔn kibaru kɛnɛ kan m'a fɔ. A bɛɛ tɛ se ka di sisan. Jamana bɛ cɛmancɛ fanga de la. A bɛɛ tɛ se ka di. Tiɲɛ tɛ. Ka taa mɔgɔw ka liste minɛ k'a fara. I y'a faamu. A hakilila k'o ye cɛya de ye. E den tɛ école la wa? Jamana tɛ se ka jamana wagane wari bɛɛ ta k'a di école karamɔgɔ ma. O bɛ ɲɛ cogo di? O ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. A fɔra bɛɛ ko k'aw jo b'a la. Amadi jo tɛ fɛn dɔ la. A tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ. A tɛ misiw gɛn kun bɔ k'u bɔ wɛrɛ kɔnɔ. Mais trop c'est trop. F'an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Hali kunnafoni di cadre kɔnɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. École karamɔgɔ y'a dama tɛmɛ. O de y'a kɛ Musa m'a ɲi yɛlɛ k'a yira école karamɔgɔ la a ka san 23 in kɔnɔ. N'u wulila a b'u minɛ k'u don kaso la. Parce que a b'a dɔn de i m'a ye Musa ye fanga sɔrɔ san 23. N'a tun tora école karamɔgɔ bolo kabini 74 u bɛ Musa nɔfɛ k'a ka fanga bin. N'a y'u minɛ a b'u don kaso la. N'a y'u minɛ a b'u don kaso la. Ka tila k'u ta k'u don a ka BEC la bureau exécutif central la ka IDPM na a bɛɛ falen tun don professeur baw ni fɛnw na. Kosɛbɛ. USIB ninnu ni Sidiki Jara ninnu bɛɛ ye école karamɔgɔ kɔrɔw de. Y'a faamu. Kosɛbɛ. École karamɔgɔw ka hinɛ jamana in na. U ka hinɛ jamana in na. Nin tɛ keleya ye tugun dɛ nin ye ɲɛngoya de. Mais dɔw sɔnna ka taa examen ka taa surveillance kɛ cɛ tɛ. Ni dɔw sɔnna a ye olu to yen. Aw ko mun kɛra? Abdou an ka fara ɲɔgɔn kan Madani ni école karamɔgɔw ye ɲɔgɔn ɲɛ min kɛ kuma min bɔr'o kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan k'o lamɛn. Nka a 39 n'an ko a ma ko article 39 ni ko sa ka kuma cayalen don a kuma caya kun tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ fɛn dɔ bɛ maliyɛn kun na ko n'i ye école karamɔgɔ ye e man kan ni sɔrɔ ye n'i ye école karamɔgɔ ye e man kan ni hɛrɛ ye n'i ye école karamɔgɔ ye e man kan fɛn sɔrɔ. Donc an ko fo ka fɛn de bɛ mɔgɔw kunkolo la bɛɛ bɛnn'a kan ko jamana tɛ se ka jɔ ni kalan tɛ. Mais karamɔgɔw ka bila hɛrɛ kɔnɔ olu ka ɲɛ suma dɔɔni u ka se ka baara kɛ hakilisigi kɔnɔ an k'o tɛ kɛ. Donc article min bilala kɔnɔ n y'a f'i ye fɔlɔ n k'an ka minɛn bɛɛ b'an damana. Donc sisan komi anw ka sara tɛ suma ni foroba sumaminɛ ye mais anw b'an damana an dun bɛɛ ye jamana den de ye jamana sɔrɔ a ka kan bɛɛ de la. Donc ni jamana sɔrɔ bɛ tila sisan anw niyɔrɔ bɛ kɛ jumɛn ye article nakun y'o de ye ni sɔrɔ kan ka tila mɛtiriw niyɔrɔ ye min ye ni min dira tɔw ma o bɛ di mɛtiriw fana ma sariya in article nakun ye k'o yɔrɔ dɔrɔn de fɛrɛfɛsiya ka bila ɲinɛ kana kɛ u kɔ parce que n'o tun ma kɛ don n'a nataw la ni jamana ye fɛn dɔ di foroba baarakɛla bɛɛ ma n'a ma di mɛtiriw ma mɛtiriw bɛna wuli ka jɔ sabati ka baara bila bolo la ka kɛlɛ kɛ ko k'a d'u ma sariya yɛrɛ nakun ye adamadenya la ko ka sini ɲɛsigi de ni sariya tɛ an bɛ kɛ muru ni bɛso ta ɲɔgɔn kama an bɛ kɛ jungle kɔnɔna ye quoi donc sariya nakun ye ninnu de ye a kun ye ka sini ɲɛsigi de ye. Donc a kɔrɔ de article 39 bɛ mun fɔ n bɛna ye n'o ye a kɔrɔ de y'o ye sisan ni min dira tɔw ma donc article yɛrɛ ko toute majoration de rémunération accordée au personnel du statut général relevant du statut général s'accorde de plein droit au personnel relevant du statut des enseignants du fondamental, du secondaire et du préscolaire et social. A kɔrɔ de dɔrɔn sɔrɔ nasira fɛ a kɛra sara sumaminɛ giri o a kɛra prime o sɔrɔ nasira fɛ ni jamana ye giri ma fɔ k'a fɔra sɔrɔ nasira fɛ anw fana ye jamanaden dɔw de ye o donc ni jamana sɔrɔ bɛ tila tuma o tuma ko ka niyɔrɔ di baarakɛlaw ma hakɛ min mana di tɔw ma a ma fɔ a dɔɔni a ma fɔ a kilancɛ a ma fɔ a ka ca n'a ye a ko hakɛ min mana di tɔw ma o hakɛ kelen ka di école karamɔgɔw ma article 39 hakilina filɛ article 39 kɔrɔ filɛ a tubabukan jɛlen a esprit ka ɲi fili t'a kɔnɔ alors ni a nana fɔ anw ye k'o kuma de bɛ caya ko gɛlɛya bɛna don o kɔnɔ o faamuyali ka bon an hakili ma dɔɔni
donc article yɛrɛ i b'a fɛ k'a ɲɛdɔn article yɛrɛ kɔrɔ filɛ a ɲɛ filɛ. k'i kana tiɲɛ kun masele don k'i kana. n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ. ko n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana. n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ. ko a ye na. a fɔra fana k'a fɔ ko BT1 ni BT2 ye. ko examen na. kosɛbɛ. fɛn Abdou. Yoram Jalisu. ni examen kɔni bɛ kɛ polisiw ka taa don da la. siga foyi t'a la. mais an y'a ye kununko yɔrɔ dɔw bɛ yen polisi tɛ yen gendarme tɛ yen. ne ko an ka faamu ne ko mɛ nin bɛ se k'a faamu dɛ. ni examen bɛ yen. aw fana ekɔliso bila ekɔli karamɔgɔw bolo dɔrɔn. aw dun b'a dɔn ekɔli karamɔgɔ dɔw bɛ yen olu nisɔndiyalen tɛ. o bɛ taa fɛnw minɛ k'a fara kɛ. a ma nɔgɔn. ni lakana mɔgɔw tun mana jɔrɔ k'u tun bɛ don kilasi kɔnɔ ka mɔgɔw ka fɛnw minɛ k'a fara. nin ye hɛrɛ juguya ni ɲɛngoya ye. a ma nɔgɔn. i b'a fɔ i t'i faso fɛ ko wari. ko lakana tigilamɔgɔw ko a laban na k'u nana. ayiwa ka sabu kɛ ɲɔgɔndan laban ninnu ye. san 2020 kalan ka se san 2021 ɲɔgɔndan labanw ma. wele bilala minisiri fɛ k'a yira k'a fɔ min ye lakana tigilamɔgɔw ye. an ka ɲɔgɔndan laban ninnu bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ la lakana tigilamɔgɔw ka bɔ u ka wulikajɔw bila sen kan ka se ka taa nin yɔrɔ ninnu lakana o bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye. ɲɔgɔndan ninnu bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na ani hakilisigi b'a la ka sabu kɛ min ye lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔnba ye. ale tun ye wele bila k'a yira k'a fɔ ko Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. ko u bɛɛ lajɛlen ka bɔ walasa ɲɔgɔndan laban ninnu kana se ka kɛ. u ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka ɲɔgɔndan laban ninnu bali. barisa olu kɔni tun ka kɔrɔfɔ la k'a tɛ se ka kɛ olu kɔ. nka an ɲɛ b'a la k'a fɔ jamanatigiw ye fɛɛrɛ dɔw ta k'olu bila sen kan. ɲɔgɔndan laban ninnu a kunfɔlɔw daminɛna tɛnɛn yɛrɛ an kɔrɔ. tabarikala min ye BT1 ni BT2 ye. tabarikala a kɛra sababu ye min ye gendarme ye. ani polisiw. olu kɔni bɔra ka caya kosɛbɛ. tabarikala an bɛ polisiw ni gendarme b'u fɔ. ka lakana sabati. kosɛbɛ ɲɔgɔndan so ninnu bɛɛ lajɛlen na. o de kɛra sababu fana ye i b'a ye k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔnba forobataw. olu minnu tun y'a yira k'a fɔ k'u tɛ sɔn ɲɔgɔndan laban ninnu ka kɛ. o ni polisiw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔw la. i n'a fɔ Sikaso. n'a kɛra sababu ye fo gazi fili tun yera la. nka lakɔli karamɔgɔw an bɛ se ka min f'u ye. i n'a fɔ don kibaru tɛmɛn'u la Ibrahim Jalo ye min fɔ. ni e ko ko i t'a kɛ. ni mɔgɔ wɛrɛ ko k'a b'a kɛ. sabali a t'o k'a kɛ. fara n t'a kɛ. to so. o y'i ka hakɛ. mais maa wɛrɛ t'a kɛ. ne ko n b'a kɛ. n bɛ turbiyansi kɛ. k'i bɛ taa ne bali. e bɛna ne bala la cogo di e Mali ye ne Mali ye. o ye waleya ye min cɛ man ɲi. o de bɛ na ni fitinɛ ye. o de bɛ kɛ sababu ye ka i b'a ye k'a fɔ finitigilakaw olu ni u bɛ ɲaami ɲɔgɔn na barisa finitigilakaw fana ka baara tɛ dɔwɛrɛ ka se ka maaw lakana. ni e nana k'a fɔ ko e tɛna sɔn a ka kɛ olu fana nalen ninnu de lakana o de bɛ kɛ sababu ye aw bɛ se ɲɔgɔn ma. sinon a tɛ ko min ko u bɛ lakɔli karamɔgɔ juguyara o tɛ. olu nana u ka baara de la. ni aw fana nana k'aw bɛ na bɛlɛ yɛrɛ kɛ o fana baara la olu tɛ sɔn o ma k'u sigi k'o filɛ. a tɛ ɲɛ. a ka gɛlɛn. si ye foli jamana in kɔnɔ de mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ i ka jugunden wala ko i ka ɲɛngo o tɛ dɛ. an den minnu bɛ polisiya ni gendarmeya la. u fini donn'u la de u ka jamana lakana. kosɛbɛ. fini donn'u la de jamana ni birisa ɲagami bɛ yɔrɔ min. u ka taa lakana sabati yen. o ye tiɲɛ. ni groupe mun ko k'a bɛ don k'a bɛ taa tɔw bali examen na. Abdou. u k'u dasi. ayiwa sariya de ko ten. ayiwa sariya ye sariya sa. fanga mana t'u fɛ dɛ. fanga nana tilegan gɛngɛngɛn de fɛ. o fɔra. cɛ tɛ. o fɔra. ekɔli karamɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka sabali. sɛbɛ. jamana min ni an bɛ guerre la. jamana min denw. kabiri Musa minɛna. cɛkɔrɔba dɔ y'a fɔ ne ɲɛna ko Musa Tarawele ka san laban 89-90 defu ka fisa ni ko dɔw ka baki ye. démocratie baki ye. an bɛ don min na i n'a fɔ bi Ibrahim Jalo Ciu. ni ye cɛkɔrɔba caman ye u bɛ fonction na. u bɛ forobacaw na. a caman bɛ yen defu de b'u bolo. kosɛbɛ. nka u danna defu de la u tilara dɔrɔn u ye baara sɔrɔ. tiɲɛ don. niveau ba b'u la. i b'a jateminɛ les sortants du CFP. voilà. centre de formation professionnelle. kosɛbɛ. omnisport yɔrɔ la. ETICA. o ye tiɲɛ. ETICA cadre bɛ yen. olu tɛ hali nin tɛ démocratie cadre aw ɲɛ u caman ɲɛ. kosɛbɛ kosɛbɛ. minnu bɔra dans les années 78 77 80 ninnu na. kosɛbɛ kosɛbɛ. cɛkɔrɔba y'a fɔ ne ɲɛna ko Musa ka defu laban 89 90 k'a ka fisa ni baki ye a ka fisa ni waati licence ye. a ka fisa ni maîtrise ye. kosɛbɛ kosɛbɛ. école den minnu tɛ se ka école tubabukan fɔ. tubabukan fɔ. aw ma se aw yɛrɛ minnu yɛrɛ b'olu kalan a caman bɛ yen nɔ même pas de niveau. o ye tiɲɛ. a école karamɔgɔ caman bɛ yen nɔ pas de niveau. kosɛbɛ kosɛbɛ. o ye tiɲɛ. an bɛ école karamɔgɔ minnu dɔn est ce que o tɔw bɛ yen sisan minnu bɔra IPEG la. a ka dɔgɔ.
aka dogo kosɛbɛ sisan IFM ninnu IFM ninnu ka écoledenw de t'a fɔ ko un moto ŋo de b'a fɔ ko un moto sɛbɛnnikɔrɔ cɛkɔrɔba min kan to k'ale balimamuso k'a kan ko tonton ko je veux un moto on universitaire Allahu akbar ko k'a taara i jɔ ale ma k'a fɔ ko tonton je veux un moto i bɛ ka ɲa kuma min ɲa baro kuma min i bɛ ka o tɛ lamini jamana bɛ guerre la jamana kabiri Musa mina le produit de l'école malienne n'est pas bon a ma ɲɛ a ma se ka produit man ɲɛ u tɛ se ka taa yɔrɔ la a ma se ka segin a cogo kɔrɔ la ils n'ont pas de niveau u tɛ se ka taa yɔrɔ la et Canada ninnu ni fɛnw na ka taa ko ka taa taxi kɛ b'a fɔ maliyɛn tɛ passer kosɛbɛ an b'o dingɛ kɔnɔ aw école karamɔgɔ fana wulilen don ko wari a fɔra u ye aw n'a ka kan mais a y'aw jɔ fɔlɔ ko non ko tout de suite kosɛbɛ ninnu bɛ Mali fɛ a ka gɛlɛn an ka tɛbi Abdou Ibrahim Diallo Su min ye hali bi kalan sira kan sanfɛ kalanso olu karamɔgɔw olu ka lafasali tɔnba kalan université sanfɛ kalanso kalanfabaw voilà ni tilala kilasi 12 la i bɛ taa sanfɛ kalan min na o karamɔgɔw olu fana tun ye laɲini kɛ jamana marabaaw yɔrɔ ko olu fana ni hakɛ dɔw ka kan olu ye laɲini dɔw kɛ laɲini ninnu kɔni ko n'a ma sabati ko u bɛna baara bila o baarabila in yɛrɛ a yirala k'a fɔ o baarabila in a sɛbɛnfura yɛrɛ kɔni u y'a di an ka forobaca minisiri ma kaban k'a yira k'a fɔ min ye juillet kalo tile 13 ye ko kabini juillet kalo tile 13 tɛmɛnen préavis de grève a yirala k'a fɔ o hakilina na gouvernement tun y'a laɲini k'a fɔ maa 48 maa 59 in na ko ale bɛna o ta nka a yirala ka nka n'i y'o waleya ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o ma kɛ lakɔli karamɔgɔ ninnu ka sago ye olu kɔni ko u b'a ɲini jamanatigiw fɛ laɲini min bɛ olu la ka jamana sanfɛ kalan a ka se ka taa ɲɛ olu ni baarakɛminɛ minnu ka kan u ka se ka d'olu ma nka olu b'a fɛ maa minnu ka ta k'u don foroba cakɛbɔla kalanso la u ka se ka o ta n'o ye maa 59 ye ni o waleya in ma se ka lasabati u y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la fana u bɛna baarabila dɔ boloda o baarabila in kɔni ni o kɛra o bɛna kɛ sababu ye fana ka daminɛ Mali duguma kalan ka se fo sanfɛ kalan ma a bɛɛ lajɛlen bɛna sonsori barisa duguma kalan mɔgɔw olu kɛlen bɛ ka baara bila an y'a jateminɛ ni kɛ fana ka fɔ sanfɛtaw olu fana bɛ fɛ ka baarabila boloda a baarabila kɔni kan ka kɛ nin kalo in de kɔnɔna na jateminɛw sɛgɛsɛgɛliw la an y'o de sɔrɔ ne y'o de fɔ n'i kɛra maa o maa ye diɲɛlatigɛ kɔnɔna na premier ministre ye a da bɛna s'a ma a y'a fɔ kosɛbɛ i kɛra maa o maa ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ école karamɔgɔ y'i kalan o ye tiɲɛ tɛ i kɛra ministre ye o i sigi pan de kan i kɛra colonel ye armée la o i sigi pan de kan i kɛra président i député kalanenw i sigi pan de kan i kɛra président ye o kosɛbɛ école karamɔgɔ y'i kalan kosɛbɛ bɛɛ sɔnnen don école karamɔgɔ ye ka école karamɔgɔ fana k'a dɔn ko dan bɛ wulu kusama na jamana bɛ dingɛ de kɔnɔ sisan i y'a faamu jamana coronnen de don fɛn min ye hali kunu wa n t'a dɔn kuna sini mɔgɔ 40 kɔ kosɛbɛ an balimaw la Watagunna wallahi o kɛra dɛ mɔtu jɔ ka marifa kɛ ka dugu mɔgɔw ka dasiw kun ka dasiw ka mɔgɔ yɔrɔ 3 ka se yɔrɔ 4 ɲɔgɔn ma an b'o dusukasiw kɔnɔ an b'o kɔnɔ école karamɔgɔ bɛ k'a fɔ halisa ko wari hali ni fɛn kɛra mun kɛra ka tɛmɛni kan u b'a fɔ ko wari kosɛbɛ olu ɲɛ bɛ wari de la b'a f'i ye ko kunun donna ka bassin bleu ka taa mɔgɔw ka liste minɛ k'a fara e cɛkɔrɔba e chef de famille ka taa mɔgɔw ka liste minɛ k'a fara wari nɔfɛ mais Abdou an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna trop c'est trop kosɛbɛ an kana fɔ k'an bɛ école karamɔgɔ minnu minɛ ne yɛrɛ j'ai 3 frères enseignants Allahu akbar ala ka hin'u bɛɛ la u bɛɛ banna procès de l'enseignement supérieur kelen b'a la o de ye ne denkɛ fɔlɔ tɔgɔma ye n kanimɛw de don a bɛɛ ye enseignant ne tɛ enseignant contre la enseignant ka hakili sɔrɔ wariko la u ka fɛɛrɛ kɛ jamana ka lafiya jamana bɛ guerre de la don o don su de bɛ bɔ heure ɲɔnɔ mana ni heure ɲɔnɔ accident ma kɛ su 40 ni kelen ye Watagunna ta in ma fara kan 82 morts en moins d'une semaine an tɛ hinɛ jamana in na an ka makari an ka nin fɛn ninnu an yɛrɛ bɛ deuil la président an tɛ nin ye deuil décrété tuguni 3 jours o kɛra an ka mɔgɔw bɛ ka sa su ni tile nin semaine kɔnɔ mɔgɔ 80 kɔ heure ɲɔnɔ ta ni Watagunna faralen ɲɔgɔn kan aw tɛ tasi dɔɔni aw ka hinɛ Mali la aw minnu bɛ mɔgɔw kala aw minnu b'aw kunkolo la taa bɔ k'a don mɔgɔw ta la aw tɛ hinɛ jamana la n ko école karamɔgɔ de jamana yɛrɛ citoyen fɔlɔ ye école karamɔgɔ de
an y'aw dɛmɛ k'aw dɛmɛ kunnafonidilaw y'u dɛmɛ k'u dɛmɛ tɛ sɔn hali delili ma n'u donna salle kɔnɔ dɔrɔn ko ka négocier dɔrɔn i b'a fɔ wuli u b'u kɔ bugɔ ka wuli ko wari an bɛna Mali budget de ta ka di école karamɔgɔw ma u bɛna fɔ sisan ko gouvernement ye fɛn di ne ma ne kanto ma ne denw bɛ école la mɔgɔ wɛrɛ denw bɛ école la aw yɛrɛ denw bɛ école la a ye hinɛ aw denw na ni ninnu bɛɛ taara enseignement supérieur ni donu n'olu bɛɛ taara grève la sisan hali ni Mali ko ma ban a bɛ pɛtɛ kalanko kɔni o y'o jɔlen ye jamana tɔw bɛ ka yɛlɛma les anciens du supérieur du Mali là ils sont en grève les anciens du primaire sont en grève Sénégal ni Burkina ni fɛn ninnu bɛ yɛlɛma cardinal ka kuma tɛ nin ya k'an kɛra juguw sago ye cardinal an kɛra juguw sago ye a mɛnna an b'o jugu sagoya de la hali bi école karamɔgɔw b'a k'u t'a bila u ye nɛgɛ minɛ u ɲin na k'u t'a bila bɛɛ bɛ k'aw deli k'aw t'a bila o tuma u ka Mali ci an bɛɛ ka taa Blaise ka buru ka fi an bɛɛ k'a yɛrɛ ɲini a tɛ se o yɔrɔ ma bɛɛ ko aw jo b'a la aw tɛ ka sɔn walima aw taa ni Mali ya Blaise ka buru ka fi sa Abdou sabali dɛ Blaise ka buru ka fi n'a bɛ ne bolo n b'a fi an ni école karamɔgɔw an bɛɛ ka taa n'an taara wari ko b'o la an bɛɛ ta tɛ taa fa bɔgɔ la Abdou arrivi école ko in na ka d'a kan n'an ko k'an sɛgɛnna école ko la an denw bɛ yen dɛ an tɛ se ka sɛgɛn an dɔgɔninw bɛ u ma tila étude la fɔlɔ an tɛ se ka sɛgɛn dɛ école ye bɛɛ n y'o de fɔ n ko école ye bɛɛ kungo de jamana senba dɔ ye école ye n'i y'a mɛn ko jamana école tɛ yan siga foyi t'a la ayiwa a fɔra ko premier ministre Choguel i y'a dɔn a tun bɛ Kucala a tun bɛ yen a ye munumunu kɛ a fɔra minnu tɛ san sɔrɔ juru ko a tɛ se ka kɛ n'a ma da don école kow la ale de premier ministre ko Choguel ani école karamɔgɔ jumɛnw de ye a y'i da don a kuma jumɛn na article 39 ni arabiya voilà article 39 in a kuma cayara kosɛbɛ a tɛ ɲɛ cogoya si la fo Choguel yɛrɛ ka walawala malidenw ye bamanankan cɛɲi la parce que Abdou i b'a dɔn article 39 na nkalon de tigɛra école karamɔgɔ ye siɲɛ fɔlɔ la Choguel yɛrɛ bɛ n'o fɔ depuis n'i bɛ k'a ka temps na kabini cɛkɔrɔba ko k'a kɛ article 39 ko k'a don ba la k'a don tiɲɛ tun tɛ Choguel bɛna a da bɛna s'a ma kosɛbɛ Choguel ye kubaba jumɛn fɔ ayiwa a ko n'i ye article 39 in fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ barisa article 39 n'i y'a ta k'a jateminɛ a bɛ tali kɛ wariko ale ni min ye foroba cakɛlaw ye bɛɛ lajɛlen dama ka se ka kɛɲɛ diplôme ko la harmonisation n'aw ka diplôme ye kelen saraw kan ka to ka bɛrɛ kɛɲɛ walasa wolomali kana don foroba cakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ nka sanni o cɛ sariya dɔw fana kun tara k'a jira k'a fɔ ni an bɛɛ bɛ kulu kelen kɔnɔ lafasali tɔnba kelen kɔnɔ ni dɔ farala sara kan dɔ ka sara kan o dɔ ka fara tɔw bɛɛ ta kan a bɛ n'a fɔ o waleya in lakɔli karamɔgɔw tun bɛ o waleya in na article 39 in a sɔrɔla o fɛ ni a nana fɔ ko ka bɛɛ dama kɛɲɛ sisan i b'a ye k'a fɔ bɛn bɛna kɛ lakɔli karamɔgɔw kan o yɔrɔ la barisa u kɔni hakɛ in u n'a ka kan yɛrɛ de ko problème bɛ o yɔrɔ de la donc Choguel yɛrɛ ko a y'a fɛsɛ ka ɲɛ min na bɛɛ bɛ se k'a faamu a nana cogo di kabini waati min na layiru dira lakɔli karamɔgɔ ma i bɛ k'a fɛ CICB kɔnɔna na k'a bɛ appliquer depuis o waati a tun kɛra nɛgɛli ye barisa a fɛn a wari ka ca kojugu n ko Abdou n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna cɛkɔrɔba tun bɛ fanga la cɛkɔrɔba tɛ Mali réalité kalama a tɛ foyi kalama a tun tɛ foyi kalama a nana salle kɔnɔ dɔrɔn u y'a bɔ k'a bi dɔrɔn yasa école karamɔgɔ ka tension ka se ka baisser a ko ko non ko ka assistant k'a y'a fɔ jiginɛ kɔnɔla joli bɛ ale t'o dɔn i m'a ye bubu ye kɔnɔlamɔgɔ ye o kɔnɔ ka jugu u ma se ka tiɲɛ fɔ cɛkɔrɔba ye u ma se ka tiɲɛ fɔ a ye u tɛ tiɲɛ fɔ a ye o i bɛ k'a ka gouvernement kɔnɔ mɔgɔ ministre nkalontigɛla mun tun bɛ yen a ka ca ne bɛ bɔ Kayi région na kulun de ka d'anw ye terrain ka tɛmɛ mobili kan Moulay Bouakar i bɛ k'a ka ministre de l'équipement kɔrɔ a ma taa nkalon tigɛ ka taa Afrique du Sud ka t'i photo ta ni terrain kugolo 3 ye ko sɔɔni ko terrain ninnu bɛ na ka i ka bɛɛ ɲagali la fo dɔw ye saga faga ka saraka bɔ ka fɛnw kɛ kosɛbɛ jigitigɛ o ma kɛ a kɛra machine ninnu bɛ Johannesburg u bɛ ka na o ma se de fɔlɔ hali bi o ma se ka nkalon tigɛ mɔgɔw ye 1 ministre de la République n'i ye jamana in bɛ wo kɔnɔ anw ka jamana faama anw ka cadre c'est des cadres à clancher i y'a faamu anw ka cadre ka 75% u tɛ tiɲɛ de fɔ mɔgɔw ye u bɛ promesse minnu kɛ u t'a layidu u t'a timɛ layiru min ta u t'a cadre supérieur ka nkalon tigɛ
hara officier jalabatigiw bɛ yen u ye serment prêté mais u bɛ nkalon tigɛ m'a faamuya u bɛ dugukolo feere la u bɛ titre foncier feerew ni fɛnw na n b'a a généraux n'a colonel caman dɔn u ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na dugukolo ko la mais jamana bɛ se ka to tan ten cogo di anw ka colonels ni généraux de marché spéculateurs ye fonciers ye anw ka cadres tɛ se ka tiɲɛ fɔ jamana kɔnɔdenw ye jamana bɛ taa tan wa a ka gɛlɛn ni mun taara yɔrɔ min ni mun taara service min na o bɛ hari o filanan o b'o sanse o wari bɛ jamana jamana bɛ se ka to tan an ko jamana bɛ se ka to tan nkalon n'i y'a ye ekɔli karamɔgɔw bɛ nin bɛɛ la o fana jo don ka d'a kan u ma tiɲɛ de f'u ɲɛna ka dès au départ Abdou n'u tun ye tiɲɛ f'u ye an tun bɛ yɔrɔ min bi an tun tɛ kɛ yen dɛ o ye tiɲɛ hari i den don o don i bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ papa i mana ni gâteau ye yan i b'a fɔ ko sini papa i mana ni gâteau ye yan ko sini siɲɛ sabanan na papa mana ni gâteau ye siɲɛ naaninan a t'i kunbɛn i woloden don a bɛ tɛgɛ la parce que a b'a dɔn i ma na n'a ye hali n'i nana n'a ye o don ale b'a bila a kun kɔnɔ siɲɛ naaninan na ko papa ma na ni gâteau ye kosɛbɛ a bɛ tɛgɛ la mɔgɔ den bɛ tɛgɛ la kabiri a ma san 10 bɔ siga foyi t'a la i y'a faamu o bɛ dépend i kɛwale la o bɛ dépend i kɛwale de la i ka dalakan ka ɲɛsin a banna o de la n y'a fɔ n ko furancɛ fanga in ala ka barika don o la ala ka Asim ani Sogɛl ala k'u bɛn ka d'a kan Sogɛl bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ ka kuma minnu fɔ a bɛ ka tiɲɛ de fɔ bɛɛ b'o dɔn u mɛnna jamana kɔnɔdenw nɛgɛnna u mɛnna jamana kɔnɔdenw nɛgɛnna u tɛ tiɲɛ fɔ politique tɛ tiɲɛ fɔ jamana kɔnɔdenw ye o de kɛ n y'a fɔ ko ni Mumu ni Kɔsɔnge ala k'u bɛn u ka papier in di kiiritigɛlaw ma ka kiiri tigɛ n'o tɛ n'u y'a to président politicien kana kuluba kiiri tɛ kɛ dɛ a tɛ kɛ dɛ jɔn de bɛ fara suɲɛli kan kosɛbɛ farankan jumɛn b'i bolo ayiwa an bɛ dugawu de kɛ nin waleya ninnu na an ka se ka bɛn sinon a ma nɔgɔ dɛ yarɔ jamana kɔni sɛgɛra ten sa m'a f'i ye ko Mali bɛ kasi la Mali fɛn bɛɛ ka gɛlɛn Mali bɛ kasi la fɛn bɛɛ gɛlɛyara a bɛn jaba o tɛ se ka san pɔvron o tɛ se ka san sogo tɛ ye sogo ko kuma kɔni tɛ kunnafoniya ŋunuŋunukan yɛrɛ la dugu kɔnɔ an y'a mɛn k'a fɔ ko boucher dɔw ko olu kɔni bɛ sogo feere prix la min y'u diya Allahu akbar donc ni jamana tora o ten o cogo la wo bɛ Mali fan bɛɛ ka kɛ Birisa Ɲami mun ka di mun ye o k'o kɛ laisser aller total o man ɲi dɛ a ka ɲi kɛ an ma kɛ jugu sago ye wa n'i kɛra jugu sago ye i bɛ fɛn bɛɛ kɛ o i bɛ fɛn fɛn i kɛra jugu sago ye i bɛ fɛn bɛɛ kɛ dɛ jamana minnu b'an kɛrɛfɛ an m'a ye olu stabiliselen don anw de kɛra jugu sago jamana ye an bɛ fɛn bɛɛ kɛ Burkina n ko kabako de don Côte d'Ivoire Sénégal Niger Guinée a bɛɛ stabilisé ninnu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ u ɲɛma da anw fɛ u ka ko bɛɛ tun bɛ kɛ ko Mali a bɛɛ tun bɛ taa ni mɔgɔ si tɛ misali ta anw fɛ sisan an kɛra jugu sago ye kaban yɔrɔ n'i kɛra jugu sago ye kaban hari mɔgɔ t'i ladi an tɛ Sogɛl lamɛn Sogɛl ye mun fɔ ekɔli karamɔgɔ ka ko la an t'o lamɛn an k'o lamɛn an ka Sogɛl lamɛn article 39 fɔ n ka histoire fɔ maliyɛnw ka faamu dɔɔni i y'a dɔn ekɔli karamɔgɔ o ye mɔgɔ min a kan ka bonya jamana kɔnɔ jamana min na ekɔli tɛ yen o jamana tɛ yen jamana min na ekɔli karamɔgɔ tɛ bonya o jamana tɛ bonya n'i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye n'i kɛra président i kɛra ministre i kɛra premier ministre mɔgɔ fa ni ba kɔfɛ mɔgɔ min ye ni hakɛ b'i la ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye min y'i kalan ni ekɔli karamɔgɔ donc u ka bonya a kan ka segu ma kuma t'o la min kɛra février 2018 o y'a sɔrɔ élection surunyana syndicat bɛ kɛ laɲini dɔ kɛ a mɛnna février 2018 gouvernement ko k'ale sɔnna k'a sɔrɔ a b'a dɔn k'a tɛ ka waleya o a b'a dɔn gouvernement yɛrɛ kɔnɔ parce que waati la an tun bɛ opposition la donc an bɛ fɛn bɛɛ jate o gouvernement yɛrɛ kɔrɔ u tun ma bɛn a la o parce que ministre caman ni cadre caman minnu bɛ finance la u k'u ma ko n'aw y'o signé aw tɛ se ka waleya mais donc a y'a signé dɔrɔn an ka tɛmɛ élection kan élection tɛmɛna k'aw tɛ se ka waleya c'est comme cheminot u ko k'u bɛna pension d'u ma mɔgɔw votera ko wari tɛ yen ou bɛɛ y'a ye u ka locomotive dɔ yira télévision la k'u y'a san Afrique du Sud fo mɔgɔw ye tɛgɛrɛ fɔ kayikaw bɛɛ nisɔndiyara waati tɛmɛna a nana fɔ ko ja ko locomotive ni ko locomotive yɛrɛ tɛ yen a tɛ se ka na Mali la donc o ɲɔgɔn caman kɛra donc sariya in u y'a signé k'a sɔrɔ u tɛ se ka waleya l'école karamɔgɔ fana taara grève la ko ni gouvernement y'a signé kɔni a kan ka waleya u taara grève la n t'a dɔn a ye kalo 6 ou bien kalo 10 de kɛ gouvernement ko k'a tɛ se ka kɛ fo M5 kɛlɛ in wulila kɛlɛ ye gouvernement seere kosɛbɛ président na ni jɔ palais CICB la a ko fo ale sɔnna u ka article appliqué pour que l'école karamɔgɔ ka bɔ M5 ka kɛlɛ la dɔ bɔra la dɔ tora la a y'a fɔ dɔrɔn a da la mais u ma waleya o yɛlɛma kɛra don min na u tun kalo 18 o kɛrɛfɛ de autorité kuraw de y'a fɔ k'u b'a waleya mais u tun b'a dɔn ko n'u y'a waleya syndicat wɛrɛ bɛ wuli tuguni ka fɛn ɲini parce que min b'a kɔnɔ
i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la école karamɔgɔ cadre B a k'a sara ka bɔ ni cadre ye c'est-à-dire mɔgɔ min ye DEF ni san 2 ou bien san 4 kɛ a ka kalan kɛ a sara ka bɔ ni min ye DEF kɛ ka bac kɛ ka san 5 ɲɔgɔn kɛ donc u tun b'a dɔn ko mankan bɛna wuli mais gouvernement ko école karamɔgɔ majorité o ye cadre B don a bɛ sɔn pour que ka l'école sauver o kɔfɛ fɛn dɔ bɛ ɲinɛna k'a fɔ i y'a dɔn école karamɔgɔ minnu concerné don la en majorité c'est dans les écoles communautaires normalement communes de kan u ka sara d'u ma mais gouvernement b'a dɔn ko wari ba tɛ commune bolo donc gouvernement bɛ k'a bɛ 5,000 subvention kɛ kalo o kalo a b'a fara u ka sara kan sisan an yɛrɛ y'a kɛ 10,000 à partir du mois d'octobre la u k'a bɛna kɛ 10,000 min bɛ fara u ka sara kan o ye gouvernement de subvention kɛ maintenant u ka sara d'origine a fɔra dɔrɔn syndicat wɛrɛ wulila ko sisan olu fana fɛn ka d'u ma u bɛɛ ka kɛ kelen o de kama u b'a fɔ nin de ma harmonisation oui ni diplôme b'o bolo sara kan ka kɛ kelen diplôme min b'i bolo n'a ka dɔgɔ i tɛ se ka sara sɔrɔ min bɛ tɛmɛ min ye étude base donc kɛlɛ kɛra o de ye sariya ko harmonisation mais min bɛ article 39 in kɔrɔ a ko min b'a kɔnɔ ko don o don ni dɔ farala fonctionnaire tɔw ka sara kan o ɲɔgɔn de kan ka fara l'école karamɔgɔ ka fara kan donc sisan école karamɔgɔ ko comme y'o dɔ harmoniser ka t'u ka niveau la tɔ ninnu ye min sɔrɔ o fara ka u ta kan gouvernement ko a tɛ se ka kɛ tan o aw tun bɛ dugu ma gouvernement y'o sama ka taa bɛɛ sanfɛ sisan tɔ ninnu fara ko k'u bɛɛ ka sama ka taa bɛɛ u y'o bɛɛ égaliser donc sisan les compteurs sont à 0 sisan de ni dɔ farala fonctionnaire ta kan dɔ bɛ fara aw fana ta kan mais n'aw ko sisan dɔ ka fara aw ta kan dɔ bɛ wuli tuguni ko dɔ ka fara aw kan mais gouvernement tɛ se k'o payer a bɛ se yɔrɔ dɔ a tɛ se ka sara yɛrɛ kɛ parce que Mali la sisan n bɛ fɛn dɔ fɔ maliyɛnw k'a faamu i y'a dɔn an bɛ UEMOA la UEMOA kɔnɔ sariya dɔ bɛ yen ko sɔrɔ min bɛ kɔrɔ jamana kɔnɔ l'impôt ni taxe ni fɛn bɛɛ à 35% aw man ka tɛmɛ o kan salaire ni indemnité ni c'est-à-dire sara min bɛ kɛ ka di fonctionnaire ni kɔngɔsɛbɛ sigi la kana tɛmɛ 35 o de bɛ UEMOA kɔnɔ Mali bɛ fo 41% 49 donc an bɔr'o la n'an m'an kɔlɔsi Mali bɛna bi a ka finance bɛna bi dingɛ kɔnɔ ala k'an kisi o la a filanan ni ye sisan ne m'a fɔ ko 35% o de bɛ di fonctionnaire maliyɛn ye 20 millions de millions mugan ni ye fonctionnaire bɛɛ ta k'u fara ɲɔgɔn kan 70,000 personnes donc n'i y'o bɛɛ jate o kan ka mɔgɔw sɔn hakili la an bɛ gɛlɛya min na sisan an kan ka kɛlɛminɛnw se ka den ka sɔrɔdasi ma an kan ka réforme kɛ an kan ka ambassade entretenir à l'extérieur Mali tɔgɔ ka se ka fɔ donc n'i y'o bɛɛ jate o de kama ko ne kɔni b'a deli an balimaw fɛ école karamɔgɔ u ka sɔn an ka compteur bila à 0 à partir de maintenant parce que ni sama-samali kɛra la ni gouvernement ma se ka min kɛ olu bɛ taa grève la a tɛna ɲɛnabɔ jɔn de bɛ perdu jamana de perdu parce que école den se ka taa kalan kɛ o de kama parlement des enfants yɛrɛ taara école karamɔgɔw dege kuma bɛ sen na sisan a bɛ dalen don a la ka fɔ a bɛ ɲɛnabɔ ne kɔni dalen don a la ko solution bɛ sɔrɔ a la parce que n b'a dɔn ko l'école karamɔgɔ u bɛ tila k'a faamu a filanan n ko cadre aw il y a des cadres A minnu indice u ka indice do caman ma fara kan n ko k'u bɛɛ yɛlɛ ka u bɛɛ ka kɛ kelen n'aw ka diplôme ye kelen aw ka sara ka kɛ kelen donc ni injustice min sɔrɔ la grille in kɔnɔ u ka rectifier n'u y'o kɛ à partir on met le compteur à 0 ni dɔ farala fonction ninnu ta kan dɔ bɛ fara olu ta kan o de kama ne kɔni dalen don a la ko la raison va finir par avoir le dessus parce que sira wɛrɛ tɛ yen ni gouvernement ye erreur kɛ k'a fɔ k'a bɛ dɔ fara u ka sara kan mankan bɛ wuli jamana kɔnɔ parce que fonctionnaire tɔ bɛɛ bɛ wuli k'olu fana dɔ ka fara u kan o don a t'an bolo donc il faut dire la vérité aux Maliens ka tiɲɛ fɔ Maliens kana essayer k'u tromper k'i bɛ fɛn dɔ f'u ye dɔrɔn k'u nɛgɛ u ka vote ye k'u nɛgɛ u ka sɔn ma i ka tila k'a fɔ k'i tɛ se k'a kɛ an t'o kɛ ne bɛ tiɲɛ dɔ f'u ye o de kama sariya min votera dɔrɔn ne y'u wele o dugusɛjɛ k'a bɛɛ ɲɛf'u ye ko kɛlɛ in article 39
aw ka kɛlɛ de kɛra M5 kɛlɛ de kɛra article 39 sɔrɔla donc sisan an tɛ ka fɔ k'an bɛ bɔ M5 la ka na prémisseur ka na aw kɛlɛ fanga in yɛrɛ maliyɛnw bɛ ka fanga don tiɲɛ don M5 de ye ne tɔgɔ di président ma président y'a ka danaya da ne kan mais bi bi in na ne tɛ baara kɛ M5 dɔrɔn tɔgɔ la dɛ n bɛ baara kɛ maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la. jazakallahu khairan.